Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo dale to Bamako ka fe école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jegemo vétérinaire ani sene tasra bela jele fe Iwasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT que ça kanyé reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka tailler munu fana ba fait ka licence que en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka tailler mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalambe ke agressif la Bamako togo seben olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yin sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jegemo kata se vétérinaire barawma o bela jeremeke togo seben sara usa olu ni togo seben go ni seben feve kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako abe Bamako ka o fe ya Krengrene la sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa minye kalanso nye atigi ale yere aya bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hake o donendo ya sawka se ka o de ntoko se jona ukake ama jigisigiye dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kotrikiw fil de bɔ ka t'u feere grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya. Muso dɔ ka mobili ta ka taa n'a ye dɛ. Kunungo Yirimajɔ muso ko ale nana nafɛn san na k'a bɛ mobili jɔ cɛ ko k'a k'a d'a ma ko a b'a gare a ye a taara ni mobili ye fo sisan a ma ye fɔlɔ o fana ye denkura ye ngɔyɔ la sa dɛ. Nɛnɛ min filɛ senna nin ye ɲɛfɔli kɛra a ko la k'an k'an kɔlɔsi sabula nin bɛna to senna fala ye fo février kalo ale nata in kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ sa jamanadenw fɛ ka se ka labɛn kɛ ka nin ko in kunbɛn cogo min fɔr'o la an na o da maaw tulo kan. Sɛfan ko ale tunnen don kajolokaw fɛ yen han sɛfan tɛ ka ye olu fɛ yen Ogobaɲa i b'ale dɔn wa dɔngɔnɔw ka festival tako 11 na o baaraw bɛna daminɛ yan janvier kalo tile 26 ka taa bila février kalo tile fɔlɔ la babu yan'a ka da don u taara u ka sarangana kɛ Mamu Dafe fɛ yen n'o ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna seko ni dɔnko kunna. Fala ye kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw kumana han ko Daniba Seru fɛ yen k'a bɔra Togo ka s'u fɛ yen u ye bataki kɛ kunungo k'o ci an nana an da don o kɔnɔ kuma na. Kɔkan kibaruyaw la i b'a dɔn k'a fɔ wɔlɔfɔw kɔni ka joueur u y'u tɛgɛ fa wari la dɛ Fala ye e ka maa t'a la dɛ e tɛ kerepɛn dɔn ale n'an bɔlen don dɔɔnin dɛ ale n'anw ka cɛjuguya ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin an t'a lajɛ n'an de bɛ se Fala ye balontan de b'i kɛ suko ni dugujɛ cɛ k'i fili yɛrɛ ma yɔrɔnin kelen ala ka sababu ɲuman kan nin y'an donkan ye bi sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. Fala ye sanu bɔko halisa an b'a kan misɛnninkaw olu ka denmisɛnw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka siniɲɛsigi kɔni banna pewu foro t'u bolo kungo t'u bolo baarakɛyɔrɔ t'u bolo misɛnni masɔngo ka taa se kajolo marabolo ma fo Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla bi denmisɛnninlakaw sigilen don k'u bolo fila da u sen kan u ka dugukolo bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ welewelemada ka ɲɛsin fanga ma yaasa a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na nin baara in hukumu kɔnɔna na an ye duguden dɔ sɔrɔ kɛnɛ yɛrɛ ka Fala ye u yɛrɛ taara yaala sanu kɛlen don ka yɔrɔ minnu tiɲɛ ani siniwaw ye yɔrɔ minnu tiɲɛ k'u kɔ don u la bi olu bɛ cogo min an ka jɛ an k'an balimakɛ lamɛn. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Aw bɛɛ lajɛlen folen don lamɛnnikɛlaw ni lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen Kasimu Tarawele i folen don depuis makɛyɔrɔ la ne ka cɛsiri an b'i fo k'i waleɲuman dɔn halisa fɔlenkɔrɔ tɔ ye o ye dalamaga ye bawo ka sabu kɛ dugujukɔrɔ ko in siniwaw ka baara anw bolo yan nɔ n t'a fɔ ko fɔlɔ in tɛ filanan ye hali nin t'a tannan ye a ka ca an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele barisa Asimu yɛrɛ bɔlen o don n'a ka discours la a ko a bɛ fɛn bɛɛ to yen fo yuruguyurugu k'a to kulonkɛ la ale tɛ hinɛ o la a k'a lajɛ a ye jamana baaradaw kalifa minisiri baba minnu ma n'o ye dugukolo minisiri a k'a fɔ a ye a ka wuli a ka enquête dayɛlɛ barisa n'i kɛra minisiri biro t'a ban Bamakɔ t'a ban Bamakɔ tɛna surunya k'a ban i yɛrɛ bɛ enquête dɔw de wuli région ni région cercle ni cercle la yala yɔrɔ in na dugukolo kow bɛ cogo di fɛn min b'a la a bɛ dɔn barisa jamana fan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ ka kuma siniwaw ka ko in de kan tubabuw b'an kɛlɛ sanfɛ ni marifa ye siniwaw b'an kɛlɛ ni politiki ye duguma bon anw ma tila fɔlɔ anw bɛ ka tubabuw ta kanu kunbɛn mais siniwaw ta an ɲinɛnen b'a kɔ dɛ an ma tila fɔlɔ dɛ a bɛ komi an bɛ jiri min sanfɛ tubabuw b'an kɔ k'an faga o jiri sanfɛ siniwaw bɛ duguma olu b'a la ka jiri in ju tigɛ a bɛɛ y'o fagali kelen min ye donc o k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ an na kajolo marabolo ninnu na k'a daminɛ misɛnnin na ka taa gun Côte d'Ivoire la k'a daminɛ furu la ka taa gun fo Côte d'Ivoire la a bɛɛ tiɲɛnen don cogoya kelenw de la ne terikɛ dɔ bɛ baara la siniwaw fɛ dugu in tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ o don n ye damafiyɛ 10 min fɔ Tabakɔrɔni voilà Tabakɔrɔni dugu kɔnɔna a bɛ yen a manabugu baarakɛyɔrɔ fana bɛ yen mais minnu nin bɛ manabugu baarakɛyɔrɔ la mais tile filɛ nin na minnu yɛrɛ jɔlen don fɔlɔ a bɛ wagatinin bɔ
sisan a jɔlen bɛ wagatinin bɔ mais ne terikɛ yɛrɛ ko ne ma k'ale ɲɛ dara fɛn ka ɲi min bɛ baara la siniwaw bolo Kasuma a tɛ se ka fɔ sa ala ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min fɔ nin ko nin na ale ni terikɛ n'a kasira de ale dun bɛ baara la siniwaw bolo a bɛ ka dɔ sɔrɔ o tigi bɛ taa bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka dabɔ file kɔrɔ i b'a dɔn kɔni a ye fɛn min ye a ka bon hakili ma a ko tuma min na u taara ka taa bɔmu ninnu don k'u bɛ bɔmu ninnu sote ka grave ninnu yɛrɛkɛ u taara kuma ni dama minnu bɛ bolola damaw kɛra o lamini na u taara kuma n'u k'u ka bɔ dama kɔrɔ ko mini mɔgɔ bɛna bɔmu don mɔgɔw bɔlen k'o ye bɔmu don ka bɔmu sote mɔgɔw tɛmɛna n'u ka baara ye donc n terikɛ nin ko bɔmu sotelen kɔ ala ma tɛmɛ 10 minutes ka olu donna a ko ale sanu don a ɲɛna k'a b'a wolola hali a ma ye tele la 20 litres min bilalen b'an kɔrɔ a ye 20 litres de ta k'a jira n na ko kabakuru min bɔra a fan bɛɛ kolilen don sanu na a bonya ni 20 litres de bɛ taa ale en même temps hali ɲɛ fila ma laka sinɔn ka mobili gɛman ninnu dɔ wuli dɔrɔn ka sanu ta k'a bila a kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ nin ye o t'a ye barisa u bɛ baara min na u bɛ nɛrɛmugu piri de la u ni politiciens de bɛ ka baara kɛ o de fɔ ka go mɛ o de ye tiɲɛ o de bɛ laban u ni politiciens de bɛ ka baara kɛ Kasimu nin sanu nin e ka nin bonya nin hakɛya nin position jateminɛ nin bɛ joli de ta jamana ka sɛgɛn na Kasimu nin kɛlen don k'an tɔɔrɔ yan bi dɛ n'an ko a ma tɔɔrɔ an ye nkalon tigɛ mɛ halisa an bɛ foli lase lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma n'u m'a dabila an fana t'a dabila dɛ an n'a ka faamuyali ko ɲuman halisa an b'a fɔ ala k'an bɛn sababu ɲuman ma ala ka sɔrɔsi ninnu dɛmɛ ni barika ni dugawu ye ninnu ka se ka jamana in bɔ nin cogo in na inshallah aw bɛɛ lajɛlen folen don walayi an bɛ to sanuko kuma kelen kɔnɔna na hali bi kunun ko an ye bataki sɔrɔ bataki min n'o bɔra jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maa min bɛ n'o ye Hilaire Bejan Jara ye ni ale ka baara bɛnnen don dugukolo nafa bɔli ma dugukolo jukɔrɔ nafaw ka se ka olu sɛnsɛn jamanakuntigi ko a ye ale ta k'a kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kura dɔ sigira sen kan n'o jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko commissariat chargé des activités minières Falaye o jɛkulu in sa Hilaire ale de bɛna kɛ a commissaire ye décret min n'o taara sa ka sigi sen kan baara in ale kɛcogo ka sigininden fɔlɔ hukumu kɔnɔna na min ye commissariat chargé des activités minières ye n'o ye tɔgɔla bugunatigɛ tɔgɔ ye SECAM ye ko ale bɛna baara minnu kɛ sigininden filanan o bɛ ka o ɲɛfɔ baarakɛyɔrɔ in ko a bilalen don jamanakuntigi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na Falaye a baara kɛcogo a n'a ko kɛcogo k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sigininden sabanan kɔnɔna na min ye commissariat chargé des activités minières ye Falaye a ɲɛmaa bɛna kɛ maa ye a bɛ fɔ min ma ko commissaire o bɛ sugandi jamanakuntigi yɛrɛ fɛ wa a jɔyɔrɔ ni minisiri jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye commissariat chargé Falaye n'o ye commissaire ye sa ale ka baara bɛ kɛ jamanakuntigi o naga kɔrɔla la baara minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sanuko la hakili jagabɔ ni fɛɛrɛ kura minnu bɛ bi na ka se ka sanu ale ni dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'o kɛ commissariat in ka baara bɛna k'o ye wulikajɔw kan ka k'a fɛ jamanakuntigi o bɛ se ka yamaruya d'u ma ka se ka o fana o yɛrɛ bɛ se ka ŋaniya ta u yɛrɛ fana ka wulikajɔ kɛ ka se ka baara kɛ yaasa an ka dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ yen olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka don bɛrɛ la ka kɛ ni jamana ka kuntilennaw ye min ye commissaire ye dangan bɛ kɛ ale la Falaye n'o ye commissaire adjoint ye ni commissaire tɛ yen don min walima n'a taalen don ci la ale bɛ se k'a nɔrɔ bila fo ka ɲɛ kosɛbɛ sigininden 6nan bɛ o fɔ min ye sigininden 7nan ye commissariat chargé des activités minières in a sigicogo filɛ nin ye Falaye n'i taara baarakɛyɔrɔ la chef de cabinet n'o ye commissaire ka chef de cabinet o bɛ kɛ yen donda n'o ye bureau d'accueil ye o bureau d'accueil ni bureau min bɛ bilasiraliw kɛ o fana bɛ yen service administratif et financier o bɛ yen min ni DFM tɛ kelen ye sabula sɛbɛn ɲɛfɛla la ɲɛfɔli wɛrɛ bɛna kɛ o la sɛbɛnw k'olu lamara ka informatique baaraw sigi sen kan ani ka hakilinaw sɔrɔ dugujukɔrɔ nafako ka olu fana jɛkulu kan ka sigi a kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔna na jɛkulu fana bɛna sigi min bɛ hakili jagabɔ kɛ ani ka kow ɲɛbila baaraw sigi sen kan o fana bɛna bila sen kan min ye commissariat ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana Falaye a yamaruyalen don yaasa a ka se ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ka se ka maaw fana sɔrɔ a kɛrɛfɛ o la sa chef de cabinet kelen o kan ka sugandi min ye chargé de mission 4 o kan ka sugandi
attaché de cabinet o maa kelen kan ka sugandi secrétaire particulier n'o ye commissaire ta ye o fana kan ka sugandi ka taa fara maa kelen kan maa min bɛna se ka na o dɛmɛ baara in na kabini maa olu ka baara ye se ka commissaire dɛmɛ a ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na bureau d'accueil ale ni min bɛ bureau d'orientation fala ye olu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye sa fɛɛrɛ minnu b'a to n'i taara baarakɛyɔrɔ in na i kan ka taa yɔrɔ min k'i bilasira walima n'i mago bɛ fɛn minnu na k'olu ɲini ka d'i ma min ye kunbɛliko ta nasira ye ani kibaruya ɲiniko ta nasira ye dugudenw bɛ mago mana se commissariat min ye sɛbɛnw ye olu bilayɔrɔ ani maaw ka ŋaniyaw bilayɔrɔ fana kan ka sigi sen kan a b'a fɔ min ma ko boîte de suggestion o fana kɛrɛfɛ fala ye min ye a waribontigi ye ale ye service administratif ye a ka baara ye mun ye baarakɛyɔrɔ kura in a musaka ale kan ka mun dun a n'a kan ka baara minnu kɛ nka ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamanakuntigi ka DFM o ka yamaruya kɔnɔna na n'a ka musaka ko yaasa ka se ka minɛn minnu bɛ yen ani baarakɛbala minnu bɛ yen ani baarakɛla minnu bɛ yen ka se k'olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛ dɔn maa o maa bɛ yen sa ko n'o taara baarakɛyɔrɔ in na ale de kɔni bolo ka ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen kɛ nka musaka min sikayara jarati n'a mago jɔr'o la président ka baarakɛyɔrɔ DFM a bɛ gamu gosi ye olu de bɛ se ka musa adamadenya yɔrɔw la kɔlɔsili o baara bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in bolo jɛkulu in fana kan ka kiimɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ n'a ye baara minnu kɛ ka kɔmanse kɛ jamanadenw ye o hukumu kɔnɔna na sa jagoya don f'a ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min bɛ se ka baara kɛ k'a jira k'a fɔ ko nafa bɛ a la a ka sɛbɛn minnu bɛ bɔ sa o kan ka kɛ waati ni waati ye min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min fana sigilen don a kɔnɔna na n'o bɛ hakili jagabɔ kɛ bi ma sini ma mun de bɛ se ka kɛ ani ka kalanw sigi sen kan o fana ka bugunatigɛw bɛ a la ale kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan sanu ani dugujukɔrɔ nafa tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ mun ni mun bɛ yen an bɛ se k'an bila mun kan sini mun bɛ se ka sɔrɔ joona mun fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan ale kan ka o bɛɛ lajɛlen fɔ jamanadenw ye ka kɛ ni a ka wulikajɔ ye wa a ɲininen ale jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen in fana fɛ fɛɛrɛ ni dabali ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ se ka ye ko na a ka kɔn ka olu ɲɛfɔ commissaire danga min ye chargé de chef de cabinet ale ni chargé de mission fala ye k'olu kɔni sugandili o bɛ kɛ jamanakuntigi de fɛ nka commissaire ale de bɛ maaw tɔgɔ di han ne kan ka don a la sa fala ye i ka décret bɛ signé président de fɛ mais commissaire de b'a fɔ ko bon ko n bɛ fɛ fala ye ka na n'a ka baara kɛ donc ale b'u sugandi président b'u ka décret signé chef de cabinet b'o la chargé de mission naani bɛ o la commissaire adjoint ale ka jɔyɔrɔ bɛ bɛn secrétaire général jɔyɔrɔ de ma secrétaire général dangan jɔyɔrɔ ma président ka baarakɛyɔrɔ secrétaire général dangan o jɔyɔrɔ min ye ale fana ka jɔyɔrɔ ye sariya kɔnɔna na min ye a ka tali sɛbɛn ye ani a ka jɔyɔrɔ n'a ka kow bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen bɛ latilen ka kɛ ni a ka baara kɛcogo ye min ye chef de cabinet ye président ka baarakɛyɔrɔ conseil technique olu ni jɔyɔrɔ min ka kan président ka secrétaire général kɔnɔna na o jɔyɔrɔ kelen ale fana b'o de nafa sɔrɔ fala ye min ye chargé de mission ye olu ka chargé de mission ya fana o bɛ bɛn secrétaire général de la présidence o chargé de mission olu bɛ jɔyɔrɔ min na n'u bɛ nafa min sɔrɔ attaché de cabinet secrétaire particulier olu bɛɛ lajɛlen sugandilen kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnenya commissaire fɛ ale yɛrɛ o y'a nagakɔrɔmaw ye ale yɛrɛ bɛ se ka olu ta an tɛ taa président fɛ o la dɛ fala ye n'an ka baara kɛ e bɛ ne dɔn kojugu i bɛ n dɔn fo ka n dɔn la kari i bɛ se k'i da de n ka nin kan i bɛ se ka n ka nin to n ye ɔhɔ gɛrɛnna o y'a yɛrɛ ta o ye sɛ b'a fɔ ko secrétaire c'est terre k'i da tugu fɛnw kan donc olu fila a tɛ taa président fɛ o la dɛ ale de b'a fɔ karisa na n ye nin yɔrɔ in sɔrɔ na n dalen don la i na an ka baara kɛ o y'a yɛrɛ ta ye o mana bɔ yen attaché de cabinet secrétaire particulier olu jɔyɔrɔ président ka baarakɛyɔrɔ la min ye secrétaire général ye gouvernement ye olu ni hakɛ min ka kan o jɔyɔrɔ kelen bɛ di o maa fila fana ma fala ye min ye chef de cabinet ani chargé de mission présidence ale secrétaire particulier bɛ cogo min olu ka nafaw bɛ cogo min na olu fana ta bɛna na taa o tacogo kelen bolo di ɲɔgɔn ma ani ministre so ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan k'o di commissaire ma k'o k'a ka kuntilenna ye o jɛkulu technique in fala ye o bɛ baara minnu kɛ o bɛ miirina minnu kɛ o kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa o bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ commissaire ale ka baarakɛla n'a ka kuntilenna ye ka kɛ ni jamana ka laɲini ye siginiden 17 ko min ye conseil technique ye fala ye o ɲɛmaaya o bɛ commissaire yɛrɛ bolo han wa an bɛ nin bɛɛ la ta maa si ma ta fɔlɔ n'ale yɛrɛ tɛ han ilɛri kɔni ko jaralaka ninnu u ka tile bɔlen don transition in na dɛ fala ye u bɛ fa bɛɛ
ma anga pet ni fla be police kuna ko ne ni jara falai iler kele ni sugandira ni wati na nga jekulu min be no ye comité technique ye ale korona ma ga chare u togo la me président nga baragaro ma kelen bala premier ministre ga baragaro ma kelen bala ministre so me soro ko kuna ga ma kelen bala ministre mbe dugujugoro na fa ko kuna ga ma kelen bala kiri ministre ga ma kelen bala dugugolo ga ma kelen bala sécurité ga ma kelen bala défense secrétaire permanent mi sigiro no contenu local kuna no ye dugulamaw ka nafa sɔrɔ yɔrɔ ye sanuko la falai o secrétaire permanent fana b'a la secrétaire permanent min sigilen don sanu bɔ ko ɲuman na koko ɲuman na ta ko ɲuman ma diɲɛ fantan naani bɛ n'u b'a fɔ ko IC o secrétaire permanent fana bɛ a la o bɛɛ kɔfɛ min ye commissaire ye a yɛrɛ yamaruyalen don ka maa mafalen 2 ta ka fara ninnu kan u kan ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ falai san kɔnɔ siɲɛ 3 nka ni ko balalen bɛ yen u ka ɲɔgɔn lajɛ a bɛ se ka cun wa ni maa fan fɛn tɔgɔ filɛ nin fɔlen filɛ nin ye secrétaire généraux ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ani min ni fɛn mɔgɔ ninnu sara t'u ye han nga an nana réunion na an da to an ka taji sɔngɔ bɛ d'an ma dɛ ko taji sɔngɔ komi ɲangakɛ de fana bɛ n'o fɔ n'a nana n'a sɔrɔ 4,000 de kan ka d'aw ma session na san kɔnɔ siɲɛ 3 in na i da y'o ye nka k'a fɔ ko kalo o kalo e de bɛ t'i bolo jan ye o t'a la dɛ musaka min fana bɛ di n'aw kan k'o kɛ président de bɛ n'o daga ci k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna fala min ye chargé activité minnu bɛ sigi sen kan dugujukɔrɔ nafa yɛrɛ ɲinini hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu kura in k'a ka wulikajɔ n'a ka se bɛ se ka se fan bɛɛ minisiri so an'olu kan ka baara kɛ an bɔra sa k'a fɔ min ye comité technique ye ale ka jɛrɛ ye siɲɛ 3 ye san kɔnɔ nka a bɛ se ka bala ka cun an y'o fɔ u ka musaka bɔ yɔrɔ fana fɔra fala ko fɛn fɛn de ye wariko ye comité in kɔnɔna na ani jɛkulu in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ ta président ale ka DFM ka yamaruya kɔnɔna na sabula waribontigi baarakɛla bɛ commissariat in kɔnɔ nka ale ka dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen tɛ sɔrɔ n'a ma tɛmɛ président ka DFM fɛ o kɔrɔ ko olu ka DFM t'u bolo u dulonnen don président ale ka DFM na wa ko fana min ye commissaire ye a mago ma se maa o maa ma a bɛ se k'o wele han nka a b'a sara président na n'a ko sa k'e ka taa sini a fɔ président non fala ninnu non o to yen a kɛ Kasimi ye ale ne wayi fala commissaire san o san jamanakuntigi a ka sɛbɛn min n'a ye baara kɛ n'o ye a b'o yira jamanakuntigi la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanuko kunna ani dugujukɔrɔ nafako kunna an ka jamana kɔnɔ a n'olu ka hakilina kan ka baara kɛ a yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ minnu fana sigi a ka musaka ko n'a ka ko bɛɛ lajɛlen na ani président ka DFM de b'o baara kɛ a yirala sa k'a fɔ sa min ye commissaire ye min ye a ka musaka n'a ka ko ye président de la république ta o ye o yɔrɔ la kɔni o wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yen min ye jɛkulu in ye fala ye nafa fɛn fɛn kan ka sɔrɔ a kɔnɔna na jɔyɔrɔtigi fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ bɛna dan tigɛ jamanakuntigi yɛrɛ fɛ c'est comme ça ni mɔgɔ taara i ni min ka kan a fɔra cogo min n'o y'a sɔrɔ sa président fɛ secrétaire particulier ni conseil olu jɔyɔrɔ bɛnnen don baarakɛyɔrɔ in jɔyɔrɔ ma aw fana b'o ɲɔgɔnna de sɔrɔ dɔ y'i den k'a fɔ ne ɲɛna ko k'anw b'a la ko budget cayara ko ninnu ɲɔgɔnnaw de bɛ ka créer o parce que ni loi votera ka b'a fala ye o ye loi votelen de ye jɛkulu kura mana na a ka wari ta yɔrɔ o bɛ ɲɛfɔ loi in de kɔnɔna na o de la n'i ye loi de finance ta k'a lajɛ i bɛ wo misɛnnin caman de ye fala ye wari donyɔrɔ ni wari bɔyɔrɔ caman ani fɛɛrɛ minnu sigilen don san kɔnɔna na fo n'a kɛra ni wari dɔ nana cun sisan min ma labɛn u bɛ segin ka taa n'a ye tuguni assemblée la ka segin sariya in kan donc ni jɛkulu kura min sigitɔ filɛ nin ye fala ye laɲini ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ani bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ nka a tɛ minisiri so min bɛ dugujukɔrɔ nafa kunna a t'o sanfɛ dɛ ayi président ka baarakɛla don n'a mago ser'olu ma a kan ka tɛmɛ sira min fɛ o bɛ fɔ a ye min ye a ɲɛmaa ye minisiriya jɔyɔrɔ b'a bolo a ka baaraw kan ka kɛ cogo min na an y'o fɔ fala yaasa ka se ka sɛbɛn don ba la minisiri so minnu y'a tɛgɛnɔ bila président yɛrɛ fɔlɔ y'a tɛgɛnɔ bila premier ministre ministre min bɛ sariya ko kunna min ye administration territoriale ministre de sécurité défense finance commerce min ye dugujukɔrɔ nafako ministre so ye ka taa se saniya o ministre so ma fala ye olu de sɛbɛn in fa siri décembre kalo tile 31
ko wa kwa amata damne na ha ete chain done ha fala nga nyina nga ndonwe mina ma cha manta de sanu wane te feno sanu wala onta yedro nga mawulo kana manganchi sanu go ina ndaw on rani ne sanu ira ona eska on ba do ere e ba do e fana ke ba ka yo fala e be fenda mando e kai ka be fenda mando so ngara na ai ni salo ka bo president nga dekere kono dekere mi ni asigira senga décembre kalo tlebi sabangele samba flan muganduru komi nye commissariat chargé des affaires minières Mali Sekam ni asigile senga falai nyema noye Hilaire Bedian Jaraye ale sugandira kaba dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda falai kanga manifinya be dabolo jumena bi min ye dugumisɛnw ni dugubaw ye parmadenya ni ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen ko bi ni kana dɔgɔya studio tabani maaw olu y'u ka mikoro n'u ka palanw ta falai ka jigi bɔlɔnkɔnɔnaw la koyi ko bi na Mali min dɔnnen no an fɛ yan falai an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen karisa ye ni ɲanguma karisa ye ni ɲanguma min ye sangaw mana sigi bi falai bɔlɔlɔ sira fɛ k'u b'a sɛbɛn ko irip kɔrɔ ye ko ala k'i dayɔrɔ sumaya n'o bɔra la falai sangabondaw yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ fɛn wɛrɛ ye an bolo bi dɔw yɛrɛ ka kuma na ko min ye jamalajɛ fɛn fɛn ye Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye gintan ye falai a sigidenw n'a sigi waatiw de tɛ kelen ye n'o tɛ bi na ko maanifinya kɔni ni hinɛ o bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ bankasikaw ni kolokanikaw ani yanfoyilakaw ko k'olu y'a lakɔlɔsi u somaw ka bɔ Bamakɔ ka na k'o sumayara kosɛbɛ waati dɔ la k'olu yɛrɛ tun ɲɛna ko min ye lakanabaliya don ko nka k'a ko gɛlɛyara sisan dɛ olu kɔni b'a la ni kari min bɛ na ni datuni b'u bolo ni sɛkɔrɔni b'u bolo walima ni fufalan bɛ yen u b'o ni dɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a ci ka na ko wa ko n'i yɛrɛ nana fala ye i bɛ tila k'i ka dɛbɛn ye du dɔw kɔnɔ maa ma maga a la maa ma s'a ma min ye datu ye i b'o fililen ye kungo kɔrɔla la ye maa si tɛ s'a ma maa ka mago t'a la denmisɛnninw bɛ na fo ka t'i ta ye t'u y'u ɲɛna kuma t'u fa ma k'e kɔni bɛ kɛ gɔn kelennabila de ye du kɔnɔna na min ye waati o waati k'a fɔ ko i ni buramuso walima i nimɔgɔmuso k'aw na masara n ka sɔ kɛ ta la koyi karisa n ka baarakɛla ko k'i ɲɛtana kɛlen don a ye k'o kumaw fana bɛ a la fala ko kunungo ani kunasini ko anw ka dubaw kɔnɔna na bɛɛ ni bɛɛ tun bɛ dumuni kɛ bɛɛ ni bɛɛ bɛ sigi bɛɛ ni bɛɛ bɛ bɛn n'i yɛrɛ nana i bɛ nisɔndiya dunan m'a ye ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ muguri bɛɛ lajɛlen bɛ waso sabula dunan ti don du bɛɛ kɔnɔna na fala ye bi min ye an ka maaw ye sena sumalen no dugumisɛnw n yɛrɛ u bɛ ka n sɔn fɔ dɛ fala ye an fana na segu ma dɛ k'a b'an bɔra tumutu an ma taa segu e ko ninnu ka di ne ma an na sira ta sini an na journal fila kɔ ka taa segu sini fala ye fakɔrɔw bakɔrɔw ko an ta tɔ kɛra ka message tulu ma ko baba i ni sɔgɔma min ye tinɛ k'a ko bɛ cogo di min ye musokɔrɔbaw kɔni ye ɲinɛ kelen n'olu ka yɔrɔ caman na ko k'a sɔrɔ dɛ min ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa ma nana Mali la u b'a fɔ ko ala k'aw ka sinankunya duman in bɛ yen wa aw ka balimaya duman in bɛ yen wa aw ka kamani sigiɲɔgɔnfɛ duman in bɛ yen wa ko bi na ko bolonkɔni tamasere bɛ ɲini ka na k'an ye an ka hakili to an yɛrɛ la an ka segin an kɔ an ka maakɔrɔbaw la yira an ka denmisɛnninw na telefɔni an k'o fa waati dɔ k'o mɛnɛ waati dɔ ni denmisɛnninw b'an bolo fala ye an k'an janto denw na min ye bi na diɲɛ sosigi in kɔnɔna fala ye
bi bɛ sini bɛɛ e ɲɛ jɔlen bɛ e ka sira tɛ du la i bɛ bɔ cogo min i bɛ segin o cogoya la u bɛ ka lamɔ cogo di u bɛna kɛ mun ye sini a bɛ se ka kɛ i kɔrɔlen sigilen dɛsɛlen fala ye i ta bɛ kɛ siyɔrɔ ani dimi ye studio tamani maaw ko k'an ka togodala maaw an ka sigidala maaw an ka bugudala maaw ko e ko k'an yɛrɛ ɲɛnafin b'u la cogo k'an tɛ maa wele o bi dugubaw fana kɔnɔna fala ye anw minnu fana nana don tilemakɛ la anw ko yan ka di so ye fala ye waraba ale ni fali olu tun bɛ baro la u tora baro la fali a ko k'ale b'a fɛ ka waraka ɲɔgɔnna ye waraba ko ko fali ko ka gɛlɛn sa dɛ ko ala da ye tulo fura in ma fali ko n kɔnɔ ko n bɛ taa ka na fala ye fari taara i tulo fila tigɛ ka na a nana waraba ɲininka ko n kɛra i ɲɔgɔn na ya waraba ko k'e kɔni ma kɛ ne ɲɔgɔn ko hali i tulo yɛrɛ t'i la tuguni i ma k'i yɛrɛ i ma kɛ ne ye e ko anw fana t'o dakun de la bi an bɛ girinna minnu nɔfɛ an tɛna na kɛ olu ye an yɛrɛ bɛna kɛ mun ye sisan sa ko an ka segin an kɔ tiɲɛ don bamakɔ sigi kana maa si tiɲɛ waati ni waati an k'an ka denw fara ɲɔgɔn kan an ka taa an ka dugu kɔnɔna na an ka taa an ka maakɔrɔw ɲɛbɔ sira la fala ye minnu nana n'o tilemakɛ la fala ye u k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'u la duguw kɔnɔna na kabilaw kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na u kana ɲinɛ o kɔ wari ci o tɛ a bɔ maanifin sogo donnen ka taa o bɛ fɛn caman bɔ maaw la ka tɛmɛ ni i yɛrɛ ye i to yɔrɔ la ka fɛn di k'i kɛ cogo o cogo fala ye foyi tɛ yen min bɛ maa bɔ an ka kɛ maa ye n'an bɔr'o la k'an k'an labɛn fala ye ɲinan min ye nɛnɛ ye k'a daminɛ nin tubabukalo in tile 15 la o ma tɛmɛ ka ban de an bɛ 22 la bi o ko ka taa se février kalo ma fala ye ko nɛnɛ a bɛ sɔn k'an sɛgɛn dɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw ye an k'an jija ka fini giriman don olu la k'an ɲɛ bɛ fiɲɛ min na nin ye k'a ban dɔ tɛ sisan labɛn ka sabati musokɔrɔbaw ni maakɔrɔbaw ninakili bana bɛ maa minnu na minnu ngolo tɛ sɔn fiɲɛ na denmisɛnninw ka dali kɛnɛ ma ka ɲinɛ i yɛrɛ fana kɔ k'an ka hakili to nin bɛɛ la sabula ko tile ale ye kajibina bɔli min kɛ ani nin waati in na min ye nɛɛma mun bɛ ka da nanzara jamanaw ni fɛnw na fala ye ko dɔw ta ye gilasi kuru ye dɔw ta ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ ye ko anw tɛna kɛ fiɲɛkolo fandanbana ye a la tile 25 kɔnɔna na ka taa se fo février kalo ma denmisɛnw k'u lakɔlɔsi u ka jiko la ka fini giriman don u la maakɔrɔw an k'an janto olu la an yɛrɛ fana kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ dɛ k'a fɔ ko ne bɛ fiɲɛ ku k'o tɛ nin fiɲɛ nata in ye dɛ n bɛ n disi to kɛnɛma ye ten ne delilen don a la k'an k'an nɛmɛ fɛn bɛ se k'i sɔrɔ a la i ti wuli dɛ ala k'a n'o cɛ janya min ye kɔlɔsilikɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fala ye nin ko in bɔra yɔrɔ min na bi an ka diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ la waati yɛlɛma de kɔlɔlɔ yɛrɛ de selen filɛ an ma nin ye san o san n'a mɔdi kura don ko ni maa minnu bɛ dugubaw kɔnɔ bi k'a bɛ kɛ ɲɛna ko duguba kɔnɔna don ko fa bɛ don han fala ye tumutukaw ye n wele bi k'olu tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma ngolo ta ye laada ye nka fala ye tumutukaw ko waati min na an tun bɛ an ye nɛnɛ min ye olu yɛrɛ kun famana k'o ye o waati la décembre a ye olu kɔni delilen don janvier ni février la nka min ye décembre ye tumutu fana famana o ma nka sen n ye sɔrɔdasi dɔ wele ko wala ko kɔrɔ ko bita kɔni k'a y'an sɔgɔ yɛrɛ de nka olu kɛlen don ka labɛn sabati parce que nin waati in na fo basigi ni ɲɛmajɔ ka kɛ min ye mɔgɔw ye u k'u hakili to denmisɛnninw na fala ye mɔgɔkɔrɔba bɛ maa maa bolo u k'u hakili to o la ji fana k'o di denmisɛnninw ma sabula fiɲɛ in k'a ban dɔ tɛ sisan an tɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ se ko ne kɔni y'a daminɛ o ne tɛ nin bila tugun n'an bɔra yen an bɛ taa sisan min ye kitakaw fɛ yen kita sɔrɔdasiw ka kankura fala ye k'a banna pewu 20 janvier hukumu kɔnɔna na min ye u ka gouverneur ye an yɛrɛ terikɛ n'o ye Dawuda Mayiga ye ale ye kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma koyi min ye taari 500 ye ka ɲi b'o de kan a kan ka tɔgɔ kan ka kɛ min yɛrɛ sa k'o ye 35e régiment infanterie ye infanterie motorisée ye a bɛna n'a to sa lakana tigilamaa minnu bɛna na bila a kɔnɔna na fala ye e ko kita kelen don wa fo koko fata ka taa se fo min ye mayinakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen na hunna an k'an sɔrɔ nin ko in senfɛ koyi kita kan min bantɔ filɛ nin ye ko ni ala sɔnna a ma don nataw la
min ye général de corps d'armée Sadio Kamara a n'a tɔw u na taa cun ye wa min ye kita sira fana ye fala ye fɛɛrɛ ni dabali bɛna na tigɛ ko ye baarabaw de bɛ sen na bi yaasa nin ka ɲi mana ban wa an ka kita tani ka se an ka daminɛ a nɔkɔrɔ la fala ye wolomasiri taba minnu bɛ kucalakaw fɛ yen maa 200 o sugandilen n'olu fɛ ANP bolofara min bɛ yen ka kalangolo kunna min ye subahana mansin na n'o ye ordinateur ye fala ye tile 15 maa 20 bɛ ta ka kalan in kɛ olu kunna a ye i sɛbɛ min ye bɔlɔlɔ sira fɛ nin de ye aérobase ye nin ye yao ye nin ye point com ni point ml ye fala ye o bɛɛ lajɛlen bɛna yira finitigilakaw la baara in kɛkun ye mun ye sa yaasa wolomasiri taba minnu bɛ fala ye u fana ka se ka min ye bɔlɔlɔ sira ale ni subahana mansinw o baara kɛcogow dɔn a yira sa ka fɔ ko nin ko in nana sigi sen kan cogo di minisiriso min bɛ baara ni baaradege kunna ale ni wolomasiri tabaw ka minisiriso olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o de nana ni nin ye min ye nin ko in ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ANP kucala ale ye nɔnfɔn bɔ ka bɔ a fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kulubakaw fɛ yen e bɛ kuluba polisiso kɔrɔ yɔrɔ dɔn wa n'i yɛlɛla n'i k'i bɛ taa sa Point i numan fɛ polisiso min bɛ yen o de tun ye 8e arrondissement ye nka i b'a dɔn k'a fɔ ko siraba min bɛ yen n'o bɛ bɔ n'i yɛlɛla kuluba n'a bɛ taa Kati o siraba in bɛ ka dilan fala ye o hukumu kɔnɔna na a fɔra ko ka polisiso kura jɔ 8e arrondissement kɔrɔ in ale kɔrɔla fo ka taa kɔrɔ anw yɛrɛ an ka miliyɔn ɲuman tɛ ale yɔrɔ in na dɛ parce que don la an taara k'an bɛ taa cérémonie na k'a tɛ to fanga la Mali lasigidenw ka nali fala ye u y'an ka journaliste 3 cɛ ka t'olu bila ye ko parce que k'olu gɔli wuli ka moto funu ka don kuluba kɔnɔ o de jara Dawudu ale tun y'a tɛ ka aide kan a wagati an b'a fo ya sabula a don a ko k'anw ka don salle kɔnɔ k'u bɛ taa an tɔɲɔgɔnw bɔ ka na anw ko ayi dɛ n'u ma na anw tɛ don dɛ u ka sɔrɔ ka t'u bɔ ka na a kɛra 2005 kɔnɔna na a tɛ nakura ni fanga la Mali lasigiden bɛɛ kun wulila ka na a y'a sɔrɔ min ye Moktar Wani ye ale tun bɛ ministériya la waati fala ye Somé fana tun bɛ ka lamɛn n'o ye Somé Afrique France ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ donc kuluba sisan k'u ye o polisiso in dɛ u y'o de to yen ka na kura jɔ siraba in ale kuhumu kɔnɔna na n'i bɛ taa san a b'i kini fɛ kunungo kurumbokarili de tun bɛ yen i b'a dɔn ko 20 janvier ɲɛnajɛw u ma ban hali bi fala ye o la sa min ye polisilakaw ka nin yɔrɔ in ye a yirala sa k'a fɔ ko maa min tun bɛ minisiriso tɔgɔ la o ye Umar Sogoba ye ale ye Dawudu ka secrétaire général ye a ka minisiriso kɔnɔna na an yɛrɛ ka petipetini n'o ye contrôleur général de police Sukone polisi directeur général ba ale tun bɛ fala ye polisi ɲɛmaw sapeur pompier ɲɛmaw ka taa se finitigiw ma ale ni wolomasiri tabaw ka dagatigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen wari musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ kun dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a ma bɔ kɔkan ka don nin na kuluba polisiso n'i y'a ta k'a lajɛ fala ye k'a jɔlen don k'a jɔ selen fɛ k'a fɛrɛ kosɛbɛ kɔrɔlen ye o kun kɔrɔla min ye kɔrɔ ka namandi fala ye minɛnw tɛ se ka bila ye tuguni polisiw yɛrɛ tun tɛ se ka munumunu a kɔnɔna na yaasa lakana ka sabati baara ka se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ polisilakaw yɛrɛ b'a fɛ cogo min hakili jagabɔ min kɛra sa o ye ka polisiso kura jɔ siraba in yɛrɛ kan koyi jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye o ye yaasa polisilakaw bɛ se ka lafiya cogo min n'i yɛlɛla fala ye kuluba sɔgɔnafin ani Point sira o pɛnpɛrɛn na Kaki i bɛ polisiso kura in jɔlen sɔrɔ yen sangalamati pa belebele jɔlen sanfɛ fo dugu ma Bamako kuluba Kati o siraba in o kunbɛn o hukumu kɔnɔna na contrôleur général de police Sukone a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin minisiriso ma n'o ye jamana kɔnɔna minisiriso ye général Dawudu Ali Mohamedini a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ko k'u fo nin waleya ɲuman in na polisiw bɛ lafiya cogo min baara bɛ se ka kɛ ka kɛ cogo min ko nin y'o tɛmɛsiranya ye a ko k'a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ min ye dɛmɛ na waati bɛɛ polisilakaw bɛ se cogo min na ka se sɔrɔ ka dɔ fara u ka wulikajɔ ka ko ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na a ko hukumu kɔnɔna na sa a b'a ɲini polisiw fɛ fala ye nin minɛnw tɛ se ka di nin baaraw tɛ se ka kɛ nin wulikajɔw bɛ se ka kɛ k'olu k'u sen fila da u bolo kan tuguni k'u ka wuli bingalikɛlaw bɔsintigilaw namaramaw maa maa bɛ yen k'o bɛ kojugu boloda jamanadenw ka fala ye u ka wulikajɔ kɛ waati ni waati min ye yɔrɔ larawulili ye n'o ye patrouille ye u k'o kɛ u ka polisiso n'a masurunya bɛɛ lajɛlen na su ani tile maaw bɛ se ka lafiya cogo min dugudenw k'a fɔ ko tare polisiso kura na kuma a nara a waati la koyi o la sa kibaradu u ka dugudenw hakili latigɛ o la fala ye ni maa min nana kibaruya d'u ma u k'u jija u ka se ka baara kɛ n'a ye gundo kɔnɔna na polisi min ye contrôleur général ye a ko k'a nafa fɔlɔ de y'o ye koyi
polisi directeur ba a y'a ɲini fana polisiso maaw fɛ n'o ye commissaire ye a n'a ka dangan ni a ka brigade maaw anw ka maaw fala ye k'u k'u cɛsiri yaasa lakana yɛrɛ min n'o ɲinina dɛ o ka se ka sɔrɔ baara in ale kɛnɛ ka fala ye n'o y'a sɔrɔ finitigi ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ lakana kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Mamadi nin ye ale ka ɲɛmaw ale ka baarakɛyɔrɔ bolofaraw fana tun bɛ yen an nana ni cɛbilenjaw ye koyi an y'an garigara an kuru la koyi fala ye olu u ye kɛnɛ ɲama fifa kosɛbɛ an ka sɔrɔ k'an bolo bila an da ka k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye polisiso wɛrɛ kura jɔli o baara hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen seko ani dɔnko ni dunanjigisow ko hukumu kɔnɔna na fala ye ko ale ye Ogobaɲa maaw bisimila Ogobaɲa o ye dɔngɔnɔlakaw olu ka tɔn belebele ye na ale ka ɲɛnajɛ belebele ye n'o tɔgɔ da ni Ogobaɲa fala ye Ogobaɲa siɲɛ fɔlɔ a kɛra Koro de Bankas a kɛra Bankas de a san a y'a sɔrɔ IBK de Assemblée nationale président ye ATT y'ale de ci ale ka taa kɛnɛ kan ye fala a don IBK ye bɛɛ lakasi i b'a dɔn k'ale ye maninka ye sinankunya bɛ u ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i da don kanu bɔnsɔn histoire la a don o de kɛra Ogobaɲa siɲɛ fɔlɔ ye anw kun jiginnen don dɔ fɛ o tɔgɔ ko pygme n'ale min fa dumuni na a t'anw wele Isayi Somboro ala ka hinɛ a la ani Alassane Baba Alassane Baba Jɔnmele Eric ORTM directeur a communication tun b'o olu de bolo olu de tun y'a ko ɲɛnabɔbaa ye an yɛrɛ ka kunnafonidila dɔ bɛ Moribo ale tun bɛ baara kɛ Lesor la ale fatura ale fana tun bɛ anw nɔfɛ Denis Tera Aramata Tembeli ne an de tun bɛ kunnafonidilaw olu tɔgɔ la ka se k'a ko in kɛ nka a diyara kosɛbɛ sabula u ye dafejɛ kelen ni ATT ma a san na o Ogobaɲa in fala ye o tako 11 na o de bɛna kɛ Bamakɔ dankun kan yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'a fɔ o ma ko place de cinquantenaire tako 11 na in a bɛ daminɛ janvier kalo tile 26 ka taa kuncɛ février kalo tile fɔlɔ min ye seko ni dɔnko Mali kɔnɔna na ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni magɛnw ye yiriwali bɛ kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min ɲinan dakun bɛna na k'o kan dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn Ogobaɲa sigili la ani jamana bɛna na dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma yaasa baara in ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an bɛ taa Laginɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 anw ka jamanakuntigi n'o ye min don a ka bon ni Mamadi ye a ka bon ni Asimi ye jamanadenw sigilen don min kan a ko olu kun ka dɔgɔ a ko la kosɛbɛ fala ye nka ko o ko n'a kɛra i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ k'a la maaw tɛ min faamu u tɛ min ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen t'i ko bɛɛ fala ye ni ko kɛra ka ban maa b'a ta ka taa n'a ye hakilina ka fan fɛ sabula n'i ye ko jate minɛ fɛn o fɛn n'i y'a bɔ i da ka ban walima n'a ja sɔrɔla ka ban min ka nɔgɔ min ma o bɛ se ka taa n'a ye o sira fɛ ja dɔ bɔlen don bi fala ye a kɛlen don ka bɔlɔlɔ fa kosɛbɛ an ye ɲininkali kɛ nin ja in n'an bɛna n'a yira o la sisan aw caman y'a ye sabula a bɛ bɔlɔlɔ kan a bɛ ka munumunu a bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la fala ye an ye ɲininkali kɛ u ko an ma ko min ye Amara Dunbiya ye bi ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Laginɛ fanga kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ale ni Mamadi bɔra ale de bɛ na
ale fala ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kamarakɛ ye ale ye Prytanne de kɛ yan k'a daminɛ Prytanne daminɛ fo ka taa kun fori wa maa tɛ Guinée sɔrɔdasiw la bi min bɛ Mali sɔrɔdasiw dɔn ka tɛmɛ ale kan ja min n'an y'a kofɔ fala ye ja in n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ garde-fou bila Asimi ye video in i b'a ye k'a fɔ a bɛ garde-fou bila Asimi ye garde-fou bilalen a y'i ɲɛsin min ma sisan o ye Bala Samura ye ale ye Emiya de kɛ yan ale taara sɔrɔ Asimi ninnu bɛ olu ɲɛ ni san 2 ye i b'a dɔn ko Emiya la fala ye minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiya la bɛɛ b'o dɔn sabu min bɛ sanfɛ o y'i ka mɔgɔ de ye nin yɔrɔ in na mɔgɔw ɲɛna ko yɛlɛ bɛ ka kɛ kun min na o tɛ o Asimi tun bɛ min kɛ u ye u hakili lajigin o de la kɔrɔlen parce que sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ gindo caman de bɛ yen nka a yɔrɔ la kɔni maa t'a dɔn Asimi ye min f'u ma nka min ye ja in ye maaw bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ o tɛ sabula an ka sɔrɔdasi caman de bɛ yen min ni ninnu Bala Samura ale ni Amara ninnu u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn hakililajigi de kɛra n'o tɛ k'a fɔ ko min ye kamalen ye k'a bɛ k'i ɲɛgɛnɛ labɔ ATT Asimi na o tɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ko ka tɛmɛ o bɛɛ kan Mali ni Laginɛ bi fala ye baara min bɛ sen na a darawuli baara ka bon sɔɔni sisan terrain sirako kuma o baaraw bɛ sen na kuranko kumaw bɛ sen na min ye port kɔnɔna na Laginɛ kɛlen don ka min bila Mali ye bi a ka bon ni jamana bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye nin bɛɛ kɔfɛ Ahmed Sékou Touré ye kuma min fɔ maaw kan k'u hakili to o de la Mali ni Laginɛ fogofogo 2 don min bɛ dusukun kelen kɔnɔna na o la k'a fɔ ko maa bɛna na fɛn fɔ ka farafarali don ka kɛ ni nin ja in ye ɲɛmaaw ko k'o tɛ olu ni ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kundola ko caman bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'u ye ɲɔgɔn ye k'u hakili lajigin a la kununko tɛmɛna ani bi a bɛ maaw miiri janya kosɛbɛ k'o de Amara yɛlɛkun ye wa ni Ala sɔnna a ma fana min ye an ka jamana filaw ye baara ni ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ja in ye min ye ɲɛmaaw b'a dɔn min n'o fala ye nka ka taa n'a ye bɔlɔlɔ kan bɛɛ y'a sama ka sigi a fan fɛ an ye min sɔrɔ a ko kan o de ye nin ye sɔgɔmada in na Sɛfan Kajolokaw fɛ yen ale tununen yɛrɛ don a t'i ye min ye feerelikɛlaw ye u ko ko maa caman ka daraka don dɛ wa i bɛ tile n'a ye fana i ti sɛgɛn ko a alvéole yɛrɛ kɔni n'o ye a pakeba kelen ye fala ye k'o yɛrɛ ti ye ɲɛna tuguni nsanin kelen kelen mun b'a sɔrɔ bi e ko fɔlɔ ko mɔgɔw tun b'a sɔrɔ 600 nin kɔni nin 600 de sa o 600 ani 150 ko bi na ko a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 800 na donc a tɛ se ka ye ɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyalenba don fasugu 2 don fala ye dɔw bɛ yen u b'o san k'o bɛ kɛ ka tɔrɔli kɛ minnu bɛ sɛ baara kɛ n'a ye olu b'o san kosɛbɛ nka min bɛ yen n'o ye dala dumuni ta in ye o yɛrɛ de k'o de gɛlɛyalen don kosɛbɛ bi min ye a pake n'o ye u b'a fɔ ma ko 50 kg o de sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka kɛ ni a ye sɛfan yɛrɛ alvéole bi olu fɛ yen 550 ani 50 k'a sɔrɔ kɔrɔlen a cayalenba tun ye 400 ye a tɛ ka ye fana bagan balo min yɛrɛ bɛ kan ka san ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛw ma n'u tun bɛ baara kɛ n'o ye fala ye o fana sɔngɔ nalen don ka taa gɛlɛya kosɛbɛ ka sɛfanko ka gɛlɛya kosɛbɛ Kajolo marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni ɲɛfɔli minnu kɛra an ye min ye u ka bagan dumuni ye fɔlɔ o tun b'a san 600 ani 550 a bɔr'o la ka kɛ 7000 ye sisan a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 8000 o de la bi a sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen États-Unis an baarakɛ ɲɔgɔn min bɛ yen ni ale bɛ Mali ka lasigidenso la New York kaw fɛ yen fala ye kunnafonidila don Ayisata Ibrahim a tun bɛ ORTM na yan jɔnjɔn dira ale ma su senfɛ su min bɛ tali kɛ maliden minnu bɛ tunga la olu ka su o hukumu kɔnɔna na New York faw fɛ yen min ye nin su in tako 2nan de tun ye nin ye maliden minnu bɛ sa n'a bɛ fɔ ma ko association des jeunes maliens min bɛ New York kɔnɔna na ale de ye nin ko in sigi sen ka fala ye ɲinan jɔnjɔn min taara ka di jamanaw ni jamanaw cɛ siranyɛrɛbɔ hukumu kɔnɔna na sa u y'o ta k'o di Ayisata Ibrahim ma ale min yɛrɛ ye Mali ka kunnafonidila ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ New York kaw fɛ yen
min ye jɔnjɔn in ye a dira a ma an yɛrɛ ka lasigiden fɛ ni o bɛ Nations Unies kɔnɔna na Isa Kɔnfuru baara in kɔni siɲɛ fɔlɔ kun kɛra n'o o ye diaspora ka nin don in ye o y'a to sa u ka se k'a sigi sen kan tuguni waleɲumandɔn kɛnɛ don baarakɛla olu tanuni kɛnɛ don maa minnu b'u cɛsiri jamana ye ka fɛ ka baarabaw kɛ olu ka baarakɛla olu ka waleɲumandɔn kɛnɛ don wa u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye nin jɔnjɔn in ye a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye k'a di denmisɛnnin ninnu bɛ nin baara in kɛ sa su filanan de ye nin ye yaasa maa minnu bɛ an ka jamanaden minnu bɛ New Yorkaw fɛ yen u bɛ se ka dɔ fara cɛsiri ale ni timinandiya o kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ayisata Ibrahim ye ko k'a fo k'a waleɲumandɔn a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri olu la sɔrɔdasiw ka fɛti hukumu kɔnɔna fala ye min ye IFM min bɛ Kayikaw fɛ yen olu ye yiri turu de kɛ yiri 100 u y'o de turu 20 janvier hukumu kɔnɔna na école maître ka kalanso min bɛ yen a kɛra ni 20 janvier u y'a yira sa k'u b'o kɛ yaasa ka se u ka kalandenw k'olu kɔni bilasira min ye sigida lakana na waati yɛlɛma kɛlɛli kungo olu la kɔlɔsili ale ni yɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na ale ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kuma tɛ kalanso ma baara in fana a kɛra sa fana min ye sigida yɛrɛ fana ye wɛlɛwɛlɛ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka kɛ ka kɛ kungotigɛw ni kungo ni yiritigɛw ye olu bɛ se ka ban cogo min ko in sigira sen kan musow ka seko ale ni porofsaki olu de ye nin ko in sigi sen kan Mali ale y'a ka san 65 wolomasiri tabaw ka ɲɛnajɛ kɛ fala ye ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka sa ko min ye bonyamasegi kɛra maa minnu ye u ka duw kɔnɔna nisɔndiya barika bonyana sefa wari miliyari 17 ni kunkanfɛn o min taara ka di denbayaw ma minnu ka cɛdenw binna kɛnɛ kan fala ye k'a jar'u ye du caman kɔnɔna maaw nisɔndiyara sabula a yirala ka fɔ sa ko maa minnu bɛ fala ye ni olu fatura kɛrɛnkɛrɛnna wolomasiri tabaw musaka min titɔ filɛ nin sa a bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ 100 u kun kan ka sara min ta o de bɛ ta ka d'u ma ka kɛ n'i ka jala ye wari a kan ka kɛ o de ye direction générale du commerce de la concurrence maaw olu y'a yira sa ko min ye sitɛrɛninw kɔni k'u bɛ ka don cogo u bɛ ka don ten tajiko ko ni ala sɔnna a ma k'a bɛna ba sigi ka waati kuntala jan kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw fana bɛ ka sigi sen kan fala ye n t'a dɔn n'i y'a ye dɛ ko n'i taara n'i ka moto ye station na i b'i ka vignette di n'i ye vignette di u b'a numéro ta n'u y'a numéro ta ni plein kɛra kun bi Jakarta la fo tile 3 i tɛ se ka taji ta yɔrɔ wɛrɛ tuguni k'u bɛna n'o sigi sen kan nka n ko u ka jateminɛ kɛ bɛɛ ka baara tɛ kelen ye ne ta ye ka bɔ yan ka taa an ka baarakɛyɔrɔ la ka segin ne bɛ se ka tile 3 kɛ nka dɔw bɛ yen olu bɛ munumunu dɛ buru dilannaw buru dilan ninnu filɛ nin ye ekɔliden minnu bɛ yen n'u bɛ école de médecine ninnu na fala ye minnu bɛ sages ni fɛnw na olu ka munumunu salo ka ca a ko ka jateminɛ et puis fɛɛrɛ mun fana don u ka kɔn fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye yan'u k'a sigi sen kan sabula an ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ kan a lawaleyali an t'a dɔn n'a sɔrɔ a daminɛna fɔlɔ yan'a ka daminɛ u ka kɔn ka mɔgɔw labɔ a kalama ka ɲɛfɔli kɛ a la a bɛna na labato cogo min na mɔgɔw ka se k'a faamuya o bɛ sɔn ka fisaya ko la kosɛbɛ yanni a ka sigi sen kan ani sunkalo tɔ tora bi tɛ sunkalomakɔnɔ tile 2 ye fala ye tile 28 o de b'a ni sunkalo cɛ sisan o Mali gouvernement ko suguw taacogo ka ɲi min ye karajogow ye k'olu doncogo ka ɲi janvier kalo tile 19 minisiri min bɛ jagoko kunna n'o ye Musa Galawe Musa Alasani Jalo ale ni a ka jɛkulu maaw u ye kiimɛli kɛ ka kɛ ni fɛn minnu b'an fɛ yan maaw mago bɛ se fɛn minnu ma kosɛbɛ ko min ye sɔngɔgɛlɛyaw ye sa k'u bɛ se k'olu kunbɛn cogo min na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan yaasa sunkalo kɔnɔna na maa si kana degun sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka o ko o sinsin an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ
ko ngomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye kunungo an da donna min ye damibaga kuma na burkinakaw olu yɛrɛ ye communiqué kɛ ko k'a daminɛ sa min ye janvier kalo tile 5 la burkina tribunal de grande instance ale tun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o wolola u ka jamanakuntigi kɔrɔ furancɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ ale ye waleya minnu ta ka kɛ ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ lakana ni basigi ma ko nin waati laban in na sa u ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ waleya minnu n'a ye olu kɛ olu ye waleya cɛjuguw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tun ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli nana wolo mun na sa o ye ka mandat d'arrêt international k'o bila ka ɲɛsin Paul Henri Sandago Damiba ma o la sa u ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se togokaw fɛ yen k'a yira sa ko togokaw u ka maa kofɔlen d'u ma u kana n'a ye burukina janvier kalo tile 6 juge d'instruction min bɛ yen sa ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka fɛɛrɛ minnu ɲinilen no sa ani waleya minnu bɛ yen ani nɔminɛliko kuma minnu bɛ yen u ye fɛn minnu fɔ k'olu dada ɲɔgɔn kan k'o fɛn u ka sariyakisɛ minnu b'u ka jamana kɔnɔna na n'o ye burukina fasokaw ye ka ɲɛsin olu ma u y'a yira sa ko min ye u ka furancɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ ye ko k'a nɔ minɛ a bɛ togokaw fɛ yen ko togokaw ka ɲɛw ma k'a bila ka na togo ka a y'o de jaabi fala ye k'a yira cour d'appel la sa ko lomekaw fɛ yen janvier kalo tile 16 olu fana kumana kan u y'a yira sa k'a fɔ ko Damiba a bɛ se ka lana ka kɛ ni burukinakaw ye daluya minnu di an'u ye laɲini minnu kɛ an'u ka bolo baara min ɲɔgɔn fɛ o la sa ko kabini janvier kalo tile 17 fala ye min ye Damiba ye ko u y'a lasegin ka na olu fɛ yen burukinakaw ka fasiri kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'u bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin togokaw ma hakilina ɲuman ani bolodi ɲɔgɔnma baara ɲuman min sigira sen kan nin ko in na minisiri so min bɛ yen n'o o bɛ sariya ko kunna u ka jamana kɔnɔ Edazo Rogiri Bayala ale de ye sɛbɛn in fasiri Senegalikaw olu ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw donbolo kɛra u ye sefa wari miliyɔn 70 o juru ma dugukolo o fana juru ma n'o ye mètre carré 1,100 ye kɛmɛ 5 ye o juru ma ka tila ka min ye décoration n'o ye faso yɛrɛ ka waleɲuman sɛbɛnw ye o juru bɛɛ lajɛlen ma Sadio Mane ko ale fora kɛrɛnkɛrɛnnenya la Youssou Ndour kɛnɛ kan yen a ko farafinna bɛɛ de ta ye jɔnjɔn in ye ko bɛɛ k'i yɛrɛ ye jɔnjɔn in ale kɔnɔna na u ka premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye a ko k'a jɛɲɔgɔn bɛ Marocaw fɛ yan n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ u kumana hakilila yiranaw kɛra ɲɔgɔn na u k'a bila u kunna k'a fɔ nin ye farikolo ɲɛ a kana ta ka kɛ ko wɛrɛ ye olu ka duguden minnu bɛ yen ni degun y'u sɔrɔ kɛnɛ in kan ye u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka t'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min nin ko min kɛra u kana o ta k'o kɛ ko wɛrɛ ye Senegali wo Maroc wo an bɛɛ lajɛlen ye farafinna jamana ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ka pan nin ko in ale kunna Nizeriya wolomasiri tɔgɔ ye wulikajɔ kɛ yaasa maa minnu bɛ yen sa n'olu minɛnen u ka dugu la n'o ye Zafarakaw fɛ yen ani ni Kebi ka se ka taa olu bɔ bolo la wulikajɔ in senfɛ sa maa minɛlen 72 Nizeriya wolomasiri tɔgɔ sera ka olu kɔni bɔ bolo la min ye Bamajɔnɛ juguya walekɛbaw ye k'olu kɔni 2 k'o faga Kongokaw fɛ yen kalata o bɛna kɛ n'o ye Kongo Brazzakaw fɛ yen mars kalo tile 15 n'o ye jamanakuntigi kalata ye a yirala sa k'a fɔ ko ni min ye kalata sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra maaw ka cɛbɔ sɛbɛnw olu bɛ ka kɔnɔ nin waati in na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i labɛn sa jamanakuntigi kɔrɔ ko ale yɛrɛ senna ye o ko in na n'o ye Denis Sassou Nguesso ye Espagnekaw fɛ yen pankuru nɛgɛsira fɛ sa ko accident dɔ kɔni kɛra ye min ye nɛgɛsira fɛ sa maa 5 o de ni tora a waleya in senfɛ waleya in kɔni nana fara waleya wɛrɛ kan min ye maa 42 olu kɔni fana kun tora o ko in senfɛ maa 120 o de joginna ale wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale y'a yira kunungo ko min ye so 400 Kievkaw fɛ yen bi ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ni farikalayalan n'o ye chauffage ye k'o to kɔnɔ yaasa nin waati na nɛnɛ bɛ cogo min na ko 100 saradala 60 bi olu ye Kiev sow ye min ye ji kalayalan t'a kɔnɔ farikalayalan t'a kɔnɔ so nun tɛ se ka kalaya glasi kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ u ka marabolo kɔnɔna na n'o y'u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na ko kuran fana tɛ yen bi u ka yɔrɔ caman na Rusilakaw k'olu kɔni bɛ ka bɔmu fili u kan cogo min na ale ni drone kɛ ka gosili kɛ cogo min na su ani tile
min ye ale Ukraine kelen kɔnɔna na Américain ka ciden min bɛ kɛnɛ kan n'o ye Steve Witkoff ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan Ukraine ni Russie cɛ u ni min ye Vladimir Putin bɛna na kuma yaasa cogoya min na u bɛ se cogo min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Ukraine ko in na a kɛlɛ ka se ka ban a y'o kunnafoni kɔni di kunnafonidilaw ma min ye diɲɛ yɛrɛ sɔrɔ ko baaraba min bɛ ka kɛ nin waati na Swissikaw fɛ Davos o baro sigi senfɛla la Japonɛkaw fɛ yen n'o ye Japonkaw fɛ yen u y'a yira sa k'olu ka nucléaire belebeleba min tun bɛ yen n'o o tun bɛ baara kɛ kabini diɲɛ kɛlɛba fɔlɔ waati k'u y'a lawuli tuguni kunungo min ye ni masinba in ye ko nin y'a wuliko fɔlɔ ye centrale nucléaire in k'a ka jugu kosɛbɛ kabila Fukushimakaw fɛ yen gɛlɛya min kɛr'o la san 2001 san 11 san ko kabini a jɔr'o la a tun ma wuli sen kɔni k'a wulilen min filɛ nin ye a na se ka baara kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan diɲɛ yɔrɔ sawulenw lajɛli hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na min ye maa miliyari 1 ani 52 olu de kɔni yalala ka taa diɲɛ fanw lajɛ san 2025 kɔnɔna na n'i y'a ye sa ko in ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la sa i bɛ se ka sa ko 4 kɔni farala diɲɛ fan tɔw ta kan farafinna jamana ale fana y'o sɔrɔ ka fara ta kan min ye maa miliyɔn 81 ye olu de kɔni taara Marocains fɛ Turki o y'a sɔrɔ sa min ye Union européenne kɔni ale kɔni b'a ka jɔyɔrɔ la maa miliyɔn 793 o de taara min ye nanzarala jamana olu lajɛ fan dɔ in fɛ sa Amérique dugu minnu bɛ yen n'o ye Amérique nord dugu ye olu ta jiginna kosɛbɛ sabula dɔ bɔra o la ka tɛmɛ salongo taw kan ale ni Azikaw sabula ko nin waati na basigibaliyaw ale ni gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ taa ni ka segu la o y'a to olu caman ma se ka jama caman sɔrɔ fala ye Américains k'u y'u ka visa kɔni dulon visa in dulon ni a bɛ ta ka ɲɛsin jamana 75 de ma 26 o de bɛ farafinna ale kɔnɔna na min ye Américains ye sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka taa États-Unis ka t'i sigi yen kudayi visa tigɛ in a bɛ tali kɛ olu de la jamana 26 in kɔnɔna na ni anw ka jamana bɛ o la nka u ka gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔko ta na sira fɛ ye k'a fɔ ko olu bɛna na kangaran wɛrɛ kɛ o tɛ visa min bɛ yen bi n'o dira maaw ma n'o bɛ jamana 26 in yɛrɛ fana kɔnɔna na olu visaw fana olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye nka fɛɛrɛ kura min sigilen filɛ sen kan sa maa min b'a fɛ ka taa sigi États-Unis a bɛ tali kɛ o de la wa min ye baara in ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka taa ni ka segin kɛ i n'a fɔ tunkaranke maa minnu bɛ taa baara la ka segin minnu bɛ taa yɔrɔw lajɛ ka segin ani minnu bɛ taa kalanw ni fɛnw na olu sen tɛ visa ko in na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa États-Unis ka segin walima ni minnu bɛna taa ɲɔgɔn ye baw la o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nka a tɔ kɔni sa ka taa to yen k'o de kɔni o jɔlen don nin waati na fɔlɔ fala ye an sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada in na kuma la kumaba la ka da o tulo kan o de ye nin ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye tile hɛrɛ ala k'a caya sini kɛnɛ labankomi ala k'a d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ to an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45